Biye araba ye me kalo kile mugan san ba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan todunkan jɛlen na o la kumaba dɔw filɛ Mali ka lasigiden min bɛ Faransi kɔnɔna na ale kɔni ye kuma kɛ min bɛ kɛ fɛn min kɔni ye tajuru sara kuma ye ka a bɔ ni fɛn min kɔni ye kunnafoniya min bɔra Faransi kunnafoni di so min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko lakura olu yɔrɔ la ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛna an da don o kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔ ka sankɔrɔta hali bi o baaraw olu bɛ sen na anw fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko o baaraw kɔni nun donna ni an ko o ma ko Mali Digital Awards ni o kɛra Bamakɔ CICB la ni nin ye ale sigi ta ko wɔɔrɔnan ye an bɛna an da don o kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ o de bɛ tali kɛ an ka kiriko nasiraw olu fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye Bamakɔ sigida naaninan na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye cɛniwale minnu ni olu taara ka o kɛ olu baaraw taara ka olu nun don ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko maa tan ale ni fila olu ka kunkanko kuma ni an ko o ma ko 12 affaires olu kɔni bilala sen kan nka ka yira k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ye procureur ni o ye Idrissa Amidou Toure ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ an ka fɛn min kɔni ye kasuladen minnu bilalen don bɛrɛla ni u somɔgɔw kɛn bɛ ka u mago bɔ aw la olu ka kunkanko kumaw kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi minnu bɛna lase aw ma aw ye aw dan ka se ka kɛ ni bidonya ye mɛ kalo tile mugan san ba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn fura fɛ min bɔra an ka lasigiden min bɛ Faransikaw olu fɛ nɔ ni o ye Mali ka lasigiden ye ale kɔni ye sɛbɛn fura kɛ min na ni a kumana ka o kɛ jaabili waleya ye ka o ɲɛsin fɛn min kɔni ye Faransi kunnafoni di so sira min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko lakura olu kɔni ye fɛn min kɔni ye kunnafoniya minnu ta ni ka o bin Mali tɔgɔya la min ni o ma kɛ fɛn min kɔni ye Mali kanuka kunkanko kuma lawasalenw ɲɛfɔli sira ye o fɛn min kɔni ye o kunnafoniyaw kɔnɔna na u ye u data ka o don Azawadi ko ale kɔni kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u ye an ka jamana kɔni siya dɔ ta ni o ye Tuaregiw ye ka o don ni k'a fɔ ko u bɛ fɛn min kɔni ye bɛnsira ta ka o ɲɛsin fɛn min kɔni ye banbagaciwale maaw ma ni o nasiraw olu ye ni o bɛ tali kɛ FL la fo ka taa se Jini ma o nasiraw fɛ an ka fɛn min kɔni ye lasigiden min bɛ yen nɔ a ye a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kuma ni olu bɛ fɔ ni o bɛ to Mali kɔni siya dɔw la ko olu kɔni tɛna se ka yamaruya di o ka wa o nasira fɛ ka yira k'a fɔ ko ɲɛfɔli ko o bɛ tala ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko Mali kunkanko kuma ko o bɛ tala ka fɔ Mali yɛrɛ dɔrɔn de fɛ wa ka yira k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw ni o ye an ka finitigilakaw ye mun ni an ka siya bɛɛ dɔɔni bɛ a kɔnɔna na ko olu kɔni kɛn bɛ ka u sɔni sigi kow kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na ka baaraw ta ka o kɛ u kɛcogoya la walasa fɛn min kɔni ye lakana o ka se ka sabati Mali jamana a ka to a taya la ko wulikajɔw olu bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidalikaw olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen nɔ o nasiraw fɛ ko o bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ka kɛ sariyaw ale ni bunyaw kɔnɔna na mun bɛ diɲɛ seleke naani sariyaw ni ka olu kulonso ɲɔgɔn na o sɔrɔla o kunnafoniya na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Nimeriki ni an ko o ma ko bɔlɔlɔ ale bɛ ka san sɔrɔ anw fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Mali kura ale kɔni tasira yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka sɔrɔ fɛɛrɛw la mun bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ kan ko o nasiraw olu fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye an ka secrétaire général min bɛ ministère kɔnɔna na ministère min ka baara bɛnnen don kuma ko olu kɔni bunako kan ni an ko o ma ko ministère de la communication ni ale tɔgɔ ko Alkaïde Amar Toure ale kɔni ye i fɛn senfa ka se taratadenw kunun ko CICB kɔnɔna na ka taa fɛn min kɔni ye Mali Digital Award ale kɔni ta ko wɔɔrɔnan kɛnɛ kɔni ka taa olu baaraw ni ka o nun don ni o kumasen kun bɛ tali kɛ ni an ko o ma ko génération innovation ka yira k'a fɔ ko ni nasira fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali Digital Accélérateur o nasiraw fɛ Mali Digital Accélération olu kɔni baaraw olu bɛ sen na ale ni fɛn min kɔni ye ka kɛ ni bolodi ɲɔgɔnma ye ka kɛ Eurobo Mali o fɛnɛ fanfɛ ka yira k'a fɔ ko u baaraw olu bɛɛ lajɛlen ne taara ka o kɛ walasa an ka bɔlɔlɔ ko ale bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na yanni o baaraw olu bɛɛ lajɛlen nun donni cɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tasibila belebele o taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye an ka ministre de la défense ni o ka baara kunbɛn bɛ an ka lakana ko o ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye général Sadio Kamara ye a fɛn min kɔni tasibila ta ka o kɛ a ye baara min kɛ faso ye a ka ɲɛnamaya ale kɔni kɔnɔna na k'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan
An ka minisiri min ka baara bɛnnen don kiiriko tigɛli ɲɛnamɔgɔw kan anw ka jamana kɔnɔna na ni o ye Mahamudu Kasongo ye k'a fɔ ko kunun ko ale kɔni sen donna baaraw la baara min ni an ko o ma ko première session ordinaire de la chambre criminelle du tribunal de grande instance de la commune 4 ni o ye an ka sigida 4nan kiiribonko olu ko ɲɛnabɔli bunakun kan o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko o baaraw tali la ko fɛn min kɔni ye affaire 12 ni o ye maa 12 olu ka kunkan ko kumaw ye ko olu taara ka olu baaraw ni ka olu bila sen kan walasa fɛn min kɔni lateliyali bɛ se ka don cogoya min na kiiriko baaraw olu kɔni nasiraw olu fɛ nka o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko an ka procureur général ni o ye Idrissa Amidou Touré ye ale kɔni ye laseli mun kɛ mun na ni a ye ɲininkali jɛlenw ni ka olu ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye a yira a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baɲumankɛ baara ye ko ale bɛ o tala ka o kɛ ka ɲɛsin fɛn min kɔni ye kasoladen minnu minɛlen don ni ka olu bila bɛrɛ la ni u kɔni ka somɔgɔw kɛnbɛ ni ka u mago bɔ u la k'ale kɔni bɛ fɛn min kɔni ye baɲumankɛ baara ta ni ka kɛ u ye ni o bɛ tali kɛ ka fɛn min kɔni ye suturafiniw ni ka olu ta ka a di u ma ni o nafolo kasabi bɛ taa i jɔ 500 ale ni 30 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la walasa ka se ka fɛn min kɔni ye o kasoladen minnu ni olu bɛ yen nɔ u somɔgɔw kɛnbɛ ka u mago bɛ u la u ka fɛn min kɔni ye kaso mara o kɔnɔna na ka dɛmɛ sira ta ni ka kɛ u ye o nasiraw fɛ a ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakili ka to kosɛbɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ walasa fɛn min kɔni ye maa minnu ni olu minɛlen don ka u bila bɛrɛ la u ka se ka lafiya bɔdaw olu sɔrɔ ale ni fɛn min kɔni ye o ko bunakun ka fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan o ka se ka kɛ cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni an ka fintigilakaw ka kunnafoni di sira min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko diripa kunun ko tarata ka kɛ ni mɛkalo tile 19 san 2026 olu ka kumalasew senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko baarakolo gɛlɛnw ko olu bɛ sen na an ka wolomasiri tabaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu mara la baara minnu ni olu bɛ kɛ jateminɛ sira ye ale ni sɛgɛsɛgɛli olu sira ye ni an ko o ma ko mission de surveillance et de reconnaissance mun b'a to fɛn min kɔni ye banbagaci walimaw olu bɛ se ka lakodɔn ka u fɛsɛfɛsɛ ka u dɔn cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko o baaraw olu senfɛ ko fɛn min kɔni ye mobili pick-up 5 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko ka kɛ ni maaw ye sigana kelen bɛ maa minnu na ko olu kɔni sɔrɔla u ka fɛn min kɔni ye dagayɔrɔw olu kɔni kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw bɛ wulikajɔ belebele la ka sɔrɔ u ma fɛn min kɔni jɔ fiyewu u ka baaraw olu kɔnɔna na ka fɛn min kɔni ye banbagaci walimaw ni ka dankarikɛ u la jamana ka lakana o sabatili bunakun ka cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛ danse kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya di ko nasiraw fɛ aw tɛna fɔ aw jɛ kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati ale ni a nataw la wasalaam